kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Kunnafoni labɛnna fasiri jɛkulu ma fɛ a bɛna lase a balimakɛ Seyidu Sila Maraka faama fɛ. Sori Gindo dɔgɔnɔkɛ faama k'ale to suya kɔlɛ la bidonya in na ntɛnɛn marisi kalo tile 4 san 2019 kunnafoni bakurubaw filɛ. Sunladon jɛkulu min bɛ yen n'u k'a ma syndicat des travailleurs des collectivités territoriales bakuruba fɔla Syntract u bɛ baarabila la a bɛ tile 5 baarabila a bɛ o kofɔ mun bɛ daminɛ ntɛnɛndonya in na. Fédération nationale des postes, des télécommunications et de nouvelles technologies Sibridonya tɛmɛlen u y'u ka ɲɔgɔnnajɛ ladalako la tako filanan u ye o waleya maison des jeunes na. Kulu min bɛ n'u k'a ma émergence académique u ye kalanbolo kɛnɛ sigi a bɛ ɲɛdɔn kofɔ baara taabolow la ani adamaden yɛrɛ ka jidi ka ɲɛsin kalanden jolenw ma ani minnu n'olu bɛ baarabolo kalanbolow kɔnɔna na kɛra février kalo tile 24 tɛmɛlen ka taa bila mars kalo tile 3 la bloc Z o kɔnɔna na Badalabugu. Don wɛrɛ la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walanwalan aw ye sisan dani na aw ni ce Maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra k'o de fɔ sisan kulu min bɛ n'u k'a ma syndicat des travailleurs des collectivités territoriales bakuruba fɔla Syntract u ye baarabila u y'a dabɔ a bɛ tile 5 kofɔ a na dabɔ bi ntɛnɛndonya in na nin kunnafoni in dira dɔnnibaaw di dɔ senfɛ ka ɲɛsin dɔnnibaaw ɲininaw ma a kɛra musée du district la Bamakɔ yan mairie bɛɛ lajɛlen u bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔngiri tile 5 bɔɲɔngo o kɔnɔna na k'a dabɔ bi ntɛnɛndonya in na k'a sababu kɛ cakɛla minnu bɛ collectivité territoriale kɔnɔna na u dusuma funtenilen bɛ k'a fɔ u ka kalo sara tɔrɔmɔɲɔgɔnw k'olu tɛ ka sɔrɔ secrétaire général ni syndicat in tɔgɔ la n'o ye Seyidu Usman Diallo ye a ko baarakɛla dɔw bɛ kalo 35 u m'u ka sara sɔrɔ a ko o kɔlɔlɔntan tɛ dɛ o kɔlɔlɔntan tɛ wa n'i ko k'i b'o jatedenw bɔ yɛrɛ o bɛɛ denbayatigiw ka coron de ko fɔ secrétaire général a ko olu ye baarabila fɔlɔ dɔ kɛ o de nana laban bolonɔbila sɛbɛn dɔ la u ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ mai kalo san 2018 gɛlɛya de donna o bolonɔbila sɛbɛnko in o kɔnɔ ko waleyali la o de kosɔn u y'a ŋaniya k'a fɔ u bɛ nin tile 5 baarabila in u bɛ a waleya mairie bɛɛ lajɛlen na sigi a sentigɛ kɔnɔ o waati la u ko olu ka laɲiniw u kɔni y'a dankɛnɛmaya gouvernement ka ɲɛdama de k'a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la laɲini 6 bɔɲɔngo n'o bɛ kalo satɔrɔmɔɲɔgɔnw sarali ko fɔ teliya yɛrɛ la san 2018 o kalo saba laban kana bila san 2018 o fana kɔnɔna kalo saraw fo ka taa se fɛn min ka dɔn ka fɔ maa minnu bɛ n'olu ye contractuels ye ni ɲinan kɛra olu kɔ 2006-2010 ɲɛdama bɛ se ka kɛ olu ka kow la o n'a a ɲɔgɔnnaw cogo min na. Fédération nationale des postes, des télécommunications et des nouvelles technologies Sibridonya tɛmɛlen u y'u ka ɲɔgɔnnajɛrɛ tako filanan kɛ ladalako la kɛra maison des jeunes o kɔnɔna na ni ɲɔgɔnnajɛrɛ u y'a bila minɛn min kɔnɔ o de ye bɔlɔlɔ tɛmɛsen kura minnu bɛ yen ani ka dɔn ka fɔ tungalata olu kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye funakɛninw ka baarako ɲɛnabɔli fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka tigɛ o la o kosɔn sa fédération in n'ale bɛ comité syndicat a b'olu kofɔ Malitel, Orange, Post, Sintel, Sinapost, Tech a n'a ɲɔgɔnna u bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan CSTM o kɔnɔna na n'o ye Confédération nationale des travailleurs du Mali ye u ko dɔwɛrɛ tɛ olu b'a fɛ ka fɛɛrɛw de bila ɲɛfɛ fɛɛrɛ minnu ni jateminɛ bɛ kɛ u la k'a lajɛ bolo jumɛn kan ka ta yaasa fɛn min ka dɔn ka fɔ gɛlɛya minnu bɛ olu ka basi ka bɔ yen Lasine Sogodogo ale ye wele bila ka taa k'a fɔ ni san laban ninnu na n'i ye tungalata lajɛ i b'a ye k'a fɔ ale kɔni kɛra maaw kɔnɔganko ye kosɛbɛ k'a sababu kɛ jamana minnu bɛ yen n'olu bɛ ka ɲɛtaa sira k'a nɔkun taama n'o bɛ Mali n'a a ɲɔgɔnnaw kofɔ a ko a bɛ olu kofɔ kosɛbɛ funakɛninw minnu bɛ yen i ka dɔn ka fɔ ni kalankuncɛ jɔnjɔnw b'u bolo n'o ye diplôme ye dɛmɛ jumɛn bɛ se ka ɲɛsin u ma yaasa u ka se ka baarabolo dɔw waleya ka maracogo ɲuman k'o sinsin jamanaw kɔnɔna na ani fantanya jugu ko o kɛlɛ yaasa maaw ka se ka to u baara cogo min na k'o de ye laɲiniw ye. Kulu min bɛ n'u k'a ma émergence académique olu ye kalanbolo kɛnɛ sigi a bɛ karamɔgɔ jolenw ka kalanbolo tali fɔ ka ɲɛsin maaw ma n'o ye kalanden jolenw ye yaasa u se ka i ka dɔn ka fɔ bɔn yɛrɛ la sabatili u se ka o ɲɛdɔn cogo min na ani fɛn min i ka dɔn ka fɔ
baara ɲɛɲini n'a ɲɛdɔn u bɛ se k' olu ɲɛdɔn cogo minnu na ni kalanbolo in taara ka ɲɛsin kalanden jolenw ma minnu bɛ bololabaara kalanw na ani u nɔnaw a dabɔra febuarikalo tile 24 ka taa kuncɛ marisikalo tile 3 san 2019 in na a kɛra u ka bon kɔnɔna na n'u ko ma ko bloc Z Badalabugu kulu sanfɛla na Emergence académique min filɛ nin ye ale yɛrɛ ye baarabolo ye baarabolo min n'a bɛ kɔjo fɔ ka ɲɛsin funɛnkɛninw ma yaasa u bɛ se ka i ka dɔn ka fɔ baaraw kɛcogo k'olu ɲɛdɔn cogo minnu na ani yɛrɛkun kelen sabatili u bɛ se k'o ɲɛdɔn cogo minnu na ani fɛn min i ka dɔn ka fɔ i kan ka hakilina falenfalenw kɛ minɛn minnu kɔnɔ u bɛ se k'olu ɲɛdɔn cogo minnu na o de kosɔn Kanana Dumbo ale ye ɲɛfɔli kɛ o kow la a y'a jira k'a fɔ olu ka laɲini ye funɛnkɛninw ka sabatili de ye. Farafinna bunakun kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ Algérie olu ka jamana ɲɛmaaya sigi kalataw olu kow de bɛ da la mun bila bɛ ka avril kalo tile 18 nata kɔnɔ Abdel Aziz Bouteflika ale ko siɲɛ 5nan ale n'i kan bɔ jamana ɲɛmaaya o nɔfɛ Algérie jamana kɔnɔna na o de kɛra Algérie jamanaden caman ka fununi ye u bɛ k'u kolo gɛlɛya k'a fɔ k'u ma jɛn ni cɛkɔrɔba ka kanbɔli ye jamana ɲɛmaaya nɔfɛ u ka jamana kɔnɔna na siɲɛ 5nan in na Bouteflika ale ka kanbɔ sɛbɛn a yɛrɛ ma se ka t'o bila a y'a ka i ka dɔn k'a fɔ directeur de campagne a ye kura min sugandi a ye o de bila u ka taa ka sɛbɛn na don a yɛrɛ nɔ la k'a sababu kɛ a yɛrɛ bɛ furakɛli la a dɔgɔkun kelen nin ye Suisse jamana kɔnɔna na ni an hakili b'a la waati furancɛ la a bɔra ka bin fɛn min ka dɔn ka fɔ crise fɛ o de kɛlen bɛ ka gɛlɛya don a ka fari joli la a tɛ se ka jɔ a yɛrɛ ye a kɔni bɛ wotoro kolonkolonta de kɔnɔ n'i y'a lajɛ Abdel Aziz Bouteflika kabini san 1999 ale sigira masaya la Algérie jamana kɔnɔ a y'i nɔbɔ k'i nɔbɔ fo siɲɛ 4 a bɛ jamana ɲɛmaaya kuraya nin y'a siɲɛ 5nan de a ko ka b'o kuraya k'u k'a to ale k'o kuraya n'ale sigira ko waati furancɛnin kɔnɔ k'ale na jamana ɲɛmaaya sigi kalata kura wɛrɛ labɛn ale sen tɛna ye mun na nka o ma se ka maaw dusu faga Algérie jamana kɔnɔ ani diɲɛ ɲɛfɛ dɛ maaw bɛ k'u ka dusumakasaya yira Algérie jamanadenw kɔni. Ngoma o sigibaw u bɛ République démocratique du Congo u bɛ o kofɔ olu kɔni ye balan don u ka sira belebelew tɛmɛli la kunungo k'a sababu kɛ ko lakanabaliya k'o kɛn bɛ ka u dusu funteni kosɛbɛ maa 5 jamanaden kana bilalenw ani wolomasiri taaba 1 olu fara maa marifatigi bugunatigɛ dɔnbaliw fɛ o de kɛn bɛ ka maaw funu u ka nin sigida in kɔnɔna na n'o ye Goma ye. Nin b'an ka bi kunnafoniw kuncɛ mun labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ ka lase balimakɛ Seydou Sila maraka faama fɛ sori gindo dɔgɔnɔkɛ faama k'ale to suya kɔlɛ la ni ala m'an ka jɔnya jɔna sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni kuraw k'olu danginema y'a ka wasa sɔrɔli kama n'a b'a fɛ ka segin ka maraka faama ka journal Bambara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ bɔlɔlɔ kunnafoni disira don www.malizoom.net maraka faama ka journal Bambara ka laselibaw an n'a bɛɛ lajɛlen ye ne b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn k'a fɔ aw ye ko k'an bɛn sini ni Alahu subahanahu wa taala n'a sɔnna a ma. Maraka faama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.